ani sɔgɔma tuguni mun ye ni initiative ta ka ni journée sigi sen kan ne correspondance ye don min na je devrais aller n tun kan ka taa mission na mais n ye n ka mission écourter pour ka se ka bɛn ne ka mission tun kan ka ban bi Bamakɔ mais ne ko ni rencontre in tɛ se ka cérémonie tɛ se ka dayɛlɛ ne kɔ parce que c'est une très belle initiative dans la région de Sikasso. Donc au kosɔn ne nana pour ka kɛ n'aw ye ka encourager a initiative la. Monsieur le maire y'a fɔ cogoya min na a kana kɛ cadre kelen ye ko k'a sigi ka kuma dumanw bɛ fɔ tigɛrɛw bɛ fɔ an tɛmɛna o stade kan ne bolo acteur bɛɛ bɛ yan sɛnɛkɛlaw bɛ yan bayɛlɛmakɛlaw bɛ yan mɔnikɛlaw bɛ yan baganmaralaw bɛ yan hali mun bɛ produit phytosanitaire di olu bɛ yan fournisseur d'engrais bɛ yan donc composante bɛɛ bɛ yan o bɛɛ bɛ paquet kelen kɔnɔ commerçant fana bɛ yan donc yan yɔrɔ de ye a kuma fɔ yɔrɔ ye mɔgɔ si tɛ se ka na an ka région développer an nɔ na donc sani kuma ka taa ɲɛ ɲɛmɔgɔ mun bɛ ni organisation fɛn fɛn kunna ne b'a ɲini aw fɛ an tɔw bɛ baara kɛ cogoya min na an bɛɛ y'a don an ka baara kɛcogo la an jogo la n'o ye les 3 principes ye o 3 principes ye min ye an ka souveraineté an t'o tilan an ni mɔgɔ si cɛ wa mɔgɔ min bɛ an nafa an ni mɔgɔ min bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa n'an bɛ décision fɛn fɛn ta an k'an kɔmɔgɔw lajɛ an k'an kɛrɛfɛmɔgɔw lajɛ n'a t'u ka intérêt la an kana décision ta désormais n'an ye baara kɛ n'o baara ye ka an nɔfɛ mɔgɔw jate i komi an yɛrɛ ne hakili la an bɛ nɔbɔ ko la an ka bɔ chefya domaine kɔnɔ k'a fɔ ne de ye ɲɛmɔgɔ ye min ka di n ye n b'a kɛ ten n tɛ compte rendu kɛ mɔgɔ ye n tɛ mɔgɔ ka hakilina ta ka fara n ta kan on ne peut pas tout connaître ni ala y'i ta k'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye a bɛ mɔgɔw fana d'i ma mun b'i dɛmɛ donc mun ye organisation ninnu ɲɛmɔgɔ ye an ka hakili to an kɛrɛfɛmɔgɔw n'an kɔmɔgɔw la n'o initiative ni hakilina mun ta ka se an ma an ka baara kɛ n'o ye chance b'an bolo fana ka tugu an kasira université ko la Sikasokaw kasira université ko la ala y'o nɔgɔya an ye a dɔnna fana ko Sikaso ye sɛnɛ kɛ région de ye baganmara région de don mɔnikɛ région de don donc o kosɔn filière daminɛna ni filière agroalimentaire ye donc o ye atu kelen y'an bolo chance kelen y'an bolo chance filanan fana monsieur le maire y'a fɔ ka kuma na commune urbaine a bɔra commune urbaine ka cadre yɛrɛ kɔnɔ parce que a kɛra région bɛɛ de ta ye u y'u ka partenariat avec la Chine n hakili la an ye taama sira kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la an taar'u fɛ yen u nana an fɛ yen donc u y'a ye potentialité baden bɛ Sikaso u bɛ se ka min développer an ye anw hamina ye de an denw kana taa kɔfɛ tuguni ka taa baara ɲini kɔ kan an denw kana taa sa sanu dingɛ kɔnɔ tuguni donc projet ninnu u ye min fɔ n'u projetw sera ka sabati an fɛ ne hakilila na o bɛ sɔn ka wusaya an ma a b'an ka dun ka fa sabati a bɛ baara di an ka denmisɛnninw ma donc ala k'o nɔgɔya an ye o ka kɛ an fana ka bɛn kɔnɔna na an ka an bolo di ɲɔgɔn ma ani fana sɛnɛkɛlaw b'an cɛ la jateminɛw y'a jira ko de plus en plus sɛnɛkɛlaw bɛ k'u bolo jigin nɔgɔ dilan na n m'a fɔ engrais minéraux man ɲi n m'a fɔ produits phytosanitaires man ɲi mais kɛcogo de b'u la an salayara nɔgɔ dilan na an tɛ nɔgɔ dilan bilen an b'a bɛɛ ta ka kɛ engrais ye n'i y'a kɛ engrais ye fɔlɔ la i bɛ produits maraîchers ta a bɛ
kunɲɔgɔn kelen kɛ mara la i bolo a bɛ tile caman kɛ mara de i bolo mais sisan n'i y'a dɔ ta k'i b'a mara a tɛ tile 3 kɛ a bɛ toli o y'a utilisation ko jugu de ye donc an ka a kɛ de telle sorte que an ka se ka an ka nɔgɔfin dilanni an ka mago don o fana na innovation caman bɛ yen produit phytosanitaire la an bɛ se ka industriel kɛ an bɛ se k'an ka produit phyto naturel fana kɛ an faw ye technique caman développé an b'a fɔ ma des luttes mécaniques an y'an bolo jigin o bɛɛ la bɛɛ ko dɔrɔn ka taa produit san sugu la i t'a siya dɔn i t'a dɔn si c'est total ou sélectif an bɛna dɔrɔn an b'a seri foro la a bɛɛ kɛra produit phytosanitaire feerela ye donc i t'a dɔn min bɛ min faga min bɛ bin faga min bɛ sɛnɛkɛfɛn yɛrɛ faga an t'o dɔn bilen donc qu'on retourne à la source an ka segin an tun bɛ min kɛ fɔlɔ la nɔgɔ dilan an b'an ka produit n'i y'a mɛn i bɛ produit yɛlɛma a bɛ kɛ produit de qualité ye o y'a sɔrɔ i ka produit a kɛfɛnw de kɛra ka ɲɛ donc an ka segin an kɔ an ka se ka nɔgɔw dilan sabati an ka atelier kɛyɔrɔw la ne y'a kɔlɔsi maliyɛn yɛrɛ de ti a ka produit fɛ an ka atelier kɛyɔrɔw la au lieu que an ka boisson gazeuse ka kɛ yen an ka na n'an ka dabileniw n'an ka ɲɛmakuw ni an ka mangoro jiw ye mais n'olu nana mɔgɔ si tɛ sɔn k'olu la mɔgɔw bɛ tugu boisson fɛn ninnu de kɔ ka to i bɛ taa sɔrɔ an t'a dɔn min bɛ k'a kɔnɔ yɛrɛ a composition ye min ye u b'a sɛbɛn mais an t'a dɔn n'o de don mais an ka dabileniw n'an ka ɲɛmaku ninnu y'an yɛrɛ ta ye u bɛ bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ ka ɲini bayɛlɛmalaw fana fɛ n'u b'a kɛ parce que mɔgɔw b'u plaint hygiène ko de la n'u b'a kɛ u ka hygiène don a la kosɛbɛ walasa a ka diya mɔgɔw ye a bɛ se ka emballer cogoya min na ka ɲɛ emballage ɲuman ka k'a la a ka se ka diya mɔgɔw ye n'i taara Burukina fɛn bɛɛ ye danfani in de ye u tɛ boisson gazeuse di mɔgɔ ma u ka fɛn bɛɛ ye jus de ye donc munna an tɛ se k'o k'an yɛrɛ fɛ yan an bɛ se k'o k'an yɛrɛ fɛ yan an ka k'an yɛrɛ ka produit fɛ comme président y'a fɔ cogoya min na an k'an yɛrɛ ka consommer kɛ ne hakili b'a la wagati dɔ la transformatrices farala ɲɔgɔn kan an dara yɔrɔ la u ye butigi dɔ dayɛlɛ n ye transformatrice bɛɛ bɛ na n'i ka produit ye mun bɛ juga kɛ olu bɛ na n'u ka juga ye mun bɛ produit wɛrɛ kɛ u bɛ na n'a ye ne hakili la mɔgɔ si tɛ tɛmɛ a butigi da fɛ k'a fɔ k'i bɛ don ka taa lajɛ ka sanni kɛ ka taa n'a ye ka so a laban na butigi nana datugu alors que n'i y'a o produit lata kɔ kan kɔkanmɔgɔw b'o produit yɛrɛ fɛ n'u yɛrɛ ka produit ye mais anw t'an taw fɛ yan donc n'a b'a kɛ et puis a ka kɛ de façon que mɔgɔw bɛ se k'a lasɔrɔ cogoya min na population bɛ se k'a lasɔrɔ cogoya min na mangoro ko kuma mana se mangoro bɛ bɔ mangoro sun kɔrɔ baganw bɛ dɔ dun a la mɔgɔw bɛɛ bɛ dɔ dun a la k'a tɔw tonen to yen c'est du gâchis donc an ka a ɲɛɲini a bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na walasa an ka se ka profiter o la wagati tɛmɛnen na an y'a ɲini préfet bɛɛ fɛ k'u ka rencontre kɛ ni acteurs ye parce que an y'a jate minɛ an yɛrɛ ka mɔgɔw de bɛ bila kamiyɔntigiw ɲɛ Sénégal kaw ani Ivoiriyɛnw ɲɛ ka taa f'an ka foro la u bɛ taa f'an ka foro la ka taa an ka sɛnɛkɛfɛnw san ye ka taa n'u y'u ka duguw la i bɛ taa sɔrɔ foyi tɛ sɔrɔ anw yɛrɛ ka sugu la wagati dɔ la n'i taara Sugunikura la i bɛ taa sɔrɔ foyi tɛ yen foyi t'an yɛrɛ bolo ka sɔrɔ an dun b'a sɛnɛ donc n'an sera ka fu siri o fana na an k'an ka marchés approvisionner sanni an k'an ka sɛnɛkɛfɛnw labɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ an mago b'o la an yɛrɛ ka balo kosɔn voilà donc c'était quelques mots que j'avais à dire merci beaucoup. Merci madame la gouverneure.